kɛ o zikuru in bɛɛ ka hakili to a la. An ko a fɔlɔ o ye la ilaha illallah 70 ou bien 77. A filanan o ye allahu 66 ou bien 60. A sabanan o ye huwa 55 ou bien 50. Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye. Ale de b'an sɔn don Allahu taala la. N'i ye nin zikuru ninnu bɛɛ kɛ, i sɔn bɛ don Ala la. N'i sɔn donna Ala ɲumanba in na, i bɛ commencer ka dugawu jaabi sɔrɔ. N'i ko a bɛna hali fayida dɔ baara dɔrɔn, i b'a ye a fayida, a dugawu bɛ jaabi, parce que i ye Ala weleba dɔ kɛ k'i sɔn don Ala la. I ma diɲɛ ɲini Ala fɛ o yɔrɔ in na, i y'a ɲini k'i sɔn don Ala la dɔrɔn. Donc i sɔn donlen kɔfɛ Ala ba in na, n'i nana fayida in dɔ ta k'i bɛ concentré ka Ala wele ko Ala ka nin haju in dilan, Ala b'o dilan. Donc o kɔfɛ, bi fayida ye min ye, o ye latifu de ye, arrahmanu allatifu. I b'a fɔ ya Allahu ya rahmanu, i bɛ se k'o fɔ 111. O kɔfɛ, i b'a fɔ ya rahmanu ya latifu, i b'o fɔ 450. Arrahmanu ye sekiriba de ye. N'i ye kuranɛ hurufu nuraniyaw filɛ, kuranɛ lɛtiri minnu bɛ yen ni lumière don, ni nɔɔrɔ don, a lumière ka bon sankolo ni dugukolo ye. O nɔɔrɔ ninnu dɔ de ye alif lam ra ye, o dɔ de ye hamim ye, o dɔ de ye nun ye. Donc Ala ye nin saba de tugu ɲɔgɔn na k'o de kɛ arrahmanu. Donc o kɔrɔ ye, n'i ye rahmanu zikuru, Ala ka hinɛ bɛna, sika yɛrɛ t'a la. An bɛ rahmaniya min kɛ, wallahi, a hinɛ nali sika si t'a la, sika si t'a la dɛ. An b'a hinɛ sɔrɔ dɛ, an b'a hinɛ sɔrɔ. Ala ka sijan ni kɛnɛya di an bɛɛ ma. Nka ni min kɔnna, o tigi b'a dɔn an ka rahmaniya dɔn wa jaabilen don. Min bɛ ka Ala wele ani min t'a wele, olu ye kelen ye wa? Min bɛna kule a la ani min mako t'a la, olu tɛ kelen ye. Donc i b'a fɔ ya rahmanu, a bɛɛ ye lumière. Ya latifu, latifu ye nɔgɔya masa de ye. Latifu lɛtiri kelen o kelen fana, secret de b'a kɔnɔ. N'i ye la filɛ, la in bɛ ka kuma Ala tɔgɔba dɔ de kan, o de ye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Latifu daminɛ lamu min bɛ yen dɛ, a bɛ ka kuma o de kan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. O de kama latifu bɛ ko nɔgɔya de, ka gɛlɛyaba to yen, i t'a dɔn gɛlɛya in bɛ taga cogo o cogo, ka Ala wele ni latifu ye, aa, nɔgɔya sumalenma min na sisan sisan, ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen. Latifu tɔ in, o ye tɔha de, tɔha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. N'i y'a ye i den min bɛ yen, a ka ko bɛɛ ka gɛlɛn, a mana bolo don fɛn fɛn na, a bɛɛ ka gɛlɛn, a ka foyi ma nɔgɔ, a dusu kasilen don, baaraw tɛ ka ɲa, a mana bolo don ko o ko la, a tɛ dusuma sɔrɔ a la, i bɛ sɔrɔ tɔha de sɛbɛn siɲɛ 7 ka di den ma. I bɛ se ka li k'a la, a bɛ nasi min. N'i ma dɛsɛ, a bɛ se ka kala tulo la yan, k'a kala tulo la yan. N'i to ka tɔha nasi d'a ma ka caya, den bɛna changer pewu. Degunba min b'a kan, Ala b'a wuli ka bɔ yen. Tɔha bɛ degun gɛlɛnw de wuli, degun gɛlɛnmanba. Ala dɔnnaba dɔ ko ni maa min yɛrɛ y'a sɛbɛn, mɔgɔ min bɛ bana na, bɛɛ ko a tɛ bɔ bana in na, k'a bila a tigi kun, k'a ka ca Ala fɛ, Ala bɛ dɔ fara a si kan. K'a sɛbɛn k'a dafa, k'a bila a tigi kun, k'a fɔ Ala k'a kɛnɛya, Ala bɛ sɔn a bɛ kɛnɛya. Donc tɔha bɛ degun de wuli. Suratu tɔha, degun gɛlɛnmanbaw, ale ɲɛsinnen don olu de ma, degun minnu ka bon fo k'a dan tɛmɛ, ka i kisi ka bɔ a ma, ka degun wuli ka bɔ i kan. Suratu tɔha, ale ka baaraw de. O kɔfɛ, latifu ya min b'a kɔnɔ, o ya in bɛ ka kuma yasin de kan, yasin wal qur'an al hakim. I mɛ yasin fana, o ye nɔgɔya de ye. N'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ, i bɛ fɛ gɛlɛya ka taa, nɔgɔya ka na, yasin de ka ɲi o la. Minnu yɛrɛ bɛ Ala wele kɛ mɔgɔw ye, n'i bɛ fɛ i ka Ala wele ka jaabi ka caya mɔgɔw ye, i bɛ yasin de kalan ka caya mɔgɔw ye. Yasin, n'i y'o kalan ka caya, a jaabilen don, a jaabilen fɛn caman de b'a kɔnɔ. Kun fayakun b'a kɔnɔ, zalika taqdirul aziz alim, o b'a kɔnɔ, salamun qawlan min rabbi rahim, o b'a kɔnɔ. Haju dilan yɔrɔ caman de bɛ yasin kɔnɔ. O kɔfɛ, i bɛna se latifu, a fa min bɛ a laban na, o ye fasayakfikahumullahu wa huwa samiun alim. Ya latifu fan bɛɛ de ye secret. Donc i b'a zikuru, i b'a fɔ ya rahmanu ya latifu, Ala hinɛ ya latifu, nɔgɔya masa, n ka kow nɔgɔya, n denw ka ko gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ, Ala gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen. Ala y'u ka kow nɔgɔya. U mana wuli ko o ko kama, Ala k'a nɔgɔya. U mana u bolo don ko o ko la, Ala k'a nɔgɔya. Ya rahmanu ya latifu 450, o bɛ se ka, i bɛ se ka hɛrɛ bɛɛ ɲini n'o ye. Ya rahmanu ya latifu, Ya Rahman, eh hina hina yiriwalenba in tigi masaba. Ya Rahman, masa min ka hina dan t'a la. Ya Rahman, eh Rahmanu masa hina masaba, hina tigi masaba. Ya Latifu, hina na. Ya Latif, i ka n ka ko nɔgɔya, i ka nɔgɔya bɔn n kan. Gɛlɛya ni degun ni kamanagan, i k'a bɛɛ wuli ka bɔ n kan, ou bien i k'a bɛɛ wuli ka bɔ n ka denbaya kan, ou bien i k'a bɛɛ wuli ka bɔ n ka du kɔnɔ. Ala bɛ wele tan k'i dusukun ɲɛsin masa ɲumanba ye. Ya Rahman, eh hinɛ masaba filɛ, masa ɲuman. Ya Rahman, hinɛ na. Ya Latifu, ni kuma sinɛ in de, Ala nɔgɔya don a la, a ka nɔgɔya. I b'o kɛ 450. Ale ka ɲi hɛrɛw, garisɛgɛw, hakilisigi, nɛɛma, i y'a ye, garisɛgɛ ɲuman, sababu ɲuman, jigiya ɲuman. I b'o ŋaniya, a ka ca Ala fɛ, Ala bɛ garisɛgɛw d'i ma, Ala bɛ kow nɔgɔya, Ala ka hinɛ bɛ bɔ i ka, sɔrɔ caman bɛ na. Donc i b'o kɛ ka hɛrɛw ɲini. N'i tilala, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, i b'o kɛ dafu ye, i b'o kɛ ka tɔɔrɔ ɲɔni n'a ye. I b'a kɛ ka zikuru 450 mana dafa, i bɛ ŋaniya siri Ala ka juguya bɛɛ wuli ka bɔ i kan. I b'a fiyɛ ka taa Ala ka taa ni juguya bɛɛ ye, juguya minnu kun b'i kan n'i t'a kalama, mais Alaba in b'a kalama. Ala k'i kisi ka bɔ a ma. Balawu fɛn fɛn kan ka jigin e n'i ka denbaya ka san kɔnɔ, Ala b'a kalama. Ala ka e n'i ka denbaya kisi ka bɔ balawu in ma. Ala ka taa ni balawu ye wula kɔnɔ, i n'i ka denbaya ka kisi. Hasbunallahu, Ala e bɛ anw bɔ. Wa ni'ma, nɛɛma bɛɛ lajɛlen, alwakilu, anw minnu y'an sɛmɛ e Alaba in na. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. A fɔtɔ, i bɛ Allahu lɛtiri naani baraka i dusukun sanfɛ. O de bɛ ɲɔni kɛ, o de bɛ tɔɔrɔw ɲɔni, o de bɛ juguyaw ɲɔni, o de bɛ janfaw ɲɔni, o de bɛ balaw ɲɔni. I b'o zikuru 450. O kɔfɛ, an b'a kuncɛ ni min ye, Cheikh Yakub Dukure Fakirullah, ale tun ko bɛɛ ka zikuru k'a fɔ allahumma kfinihim bima shi'ta. I bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ, Ala k'i wasa ka bɔ o ma. Ale tun ko k'aw k'o zikuru kɛ. O ye Fakirulayi ta ye. Donc bi an bɛna Fakirulayi junior ta di, o ye allahumma ikfinihim bima shi'ta. Cheikh ye min di, o kelen don, nka ne ye min fara a kan, i b'a fɔ allahumma ikfinihim bima shi'ta fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim. I b'a tugu ɲɔgɔn na. O ye bulon bɛɛ kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan, mobili bɛ se ka taa. Wala allahumma kfinihim bima shi'ta. Ala n wasa, n bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ, n wasa ka bɔ a ma. N bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ, n wasa a sanfɛ, ou bien n bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ, n wasa ka bɔ a ma. Fasayakfikahumullahu, a Ala ba in bɛ n'i wasa. Wa huwa sami'un, a masaba min tulo b'i la, a tulo bɛ fɛn bɛɛ la, a tulo bɛ monde bɛɛ la. Aa, alimu fɛnɛ don, a bɛ fɛn bɛɛ kalama, fɛn bɛɛ lɔnniya b'a la. Minnu bɛ juguya ni janfa caman na, Ala ɲɛ b'u la. Alimu don, dɔnni masara, a b'a bɛɛ kalama. Sami'u don, a tulo b'a bɛɛ la fo diɲɛ danna. Min bɛ ka fɔ ye sisan, masa min tulo b'o la. I tɔgɔla kuma bɛ fɔra diɲɛ fan o fan, masa min tulo b'a la. Donc i b'a zikuru di cogo in na, 111, ni concentration. Fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim. I b'a fɔ allahumma kfinihim bima shi'ta fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim, allahumma kfinihim bima shi'ta fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim. I bɛ nin baara kɛ dusukun sanfɛ. Ni nin baara kɛra dusukun na dɔrɔn, a bɛ baara kɛ. Nka n'a danna da ma dɔrɔn, aa, i b'a ye, i ka dɔn, i b'a ye, i n'a fɔ a ma jaabi. Nka n'i bɛ se ka nin kɛ ni dusukun ye, mɔgɔ t'a f'i ye, i yɛrɛ b'a dɔn a jaabilen don. I b'a dɔn a jaabilen don dɛ, i b'a dɔn, i b'a dɔn. Donc allahumma kfinihim bima shi'ta fasayakfikahumullahu wa huwa sami'un alim, 111. I bɛ 100 kɛ, i bɛ 10 kɛ ka kelen kɛ Ala ka tɔɔrɔw ɲini, ou bien i bɛ hɛrɛ ɲini n'a ye, i bɛ kelen kɛ, i bɛ 10 kɛ, après i bɛ 100 kɛ Ala ka don ni hɛrɛw ye. Donc Allah, Ala k'i wasa, i bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ, Ala k'i wasa ka bɔ o ma.